cɛni muso an bɛ foli ni tani d'aw ma Bakarifin ni y'an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan fɛn min ye fasiri kɛbaaw ye dabaji karamɔgɔw an na foli ni tani kɛ jamana in ye jamana belebeleba ye k'a daminɛ Kayi ka taa gosi fɔ Kidali maliden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye fɛn min ye bamanankan ye a bi sandalama Mali a marabolo bɛɛ lajɛlen na fɛn min ye anw kumakan ye k'a lase yɔrɔja o ti sabati fo an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen an teri arajo minnu bɛ yen n'olu bi sɔgɔ an na arajo a ɲɛmaaw ka taa fara baarakɛlaw kan a n'a arajo lamɛnbaaw Mali fanda 4 fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo minnu fɛnɛ bɛ yen n'u b'an kumakanw da ni ka photo nɔrɔ a la ni k'a kɛ video ye k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ b'i ta sɔrɔ nin ko in na an bɛ foli ni tani d'u ma nka k'a ɲini u fɛ n'an ye kuma min fɔ kuma dafalen ka bila o de ka d'an ye a bara ta kuma kunkuru dɔw bɛ yen ne bɛ to k'o ye o a tɛ dafa han a tɛ dafa o tuma u k'u jija fa min b'u arranger o b'o de tigɛ dɔrɔn k'o ni kɛ fɛn ka ja dɔw don a kɔrɔ k'a animer an t'o fɛ o tuma n'i ye kuma kunkolo ta i m'a kɔnɔ fara a kan i m'a sen fara a kan ka kunkolo dama ta wala i ye sen dama ta k'i bi baara kɛ n'o ye a laban e bi tiɲɛni de kɛ wa a bɛ nkalon da na k'a ɲini fɛn min ye bɔlɔlɔ tigilamaw fɛ u k'u jija n'u ma ɲɛ k'u bi kuma ta an ka kuma ta ka baara kɛ n'a ye u k'a dafalen ta o bi kɛ sababu ye gɛlɛya caman bɛ olu bi kisi o ma an yɛrɛw bi kisi o ma o tuma fɛn min ye Mamutu Kamara ye nin baara in di sabati fiyewu f'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka kɛ kulukɔnɔma ye Dankɔrɔba n'o ye Laji Daba Tunkara ye a bi sɛgɛn nafiɲɛ bɔ la congé kɔni bi ɲini ka ban nka Daba t'a fɛ ka na an tɛna taa nɔfɛ de an bɛ taa ɲun an bɛ taa nɔfɛ ka taa ɲun ka fugan ka na n'a ye ka ɲun ka na n'a ye voilà o tuma san'o cɛ Mamutu taa n'a ye Jafiyɛ la o bɛ bɛn Seydou Traoré ko de maa ni bi ni sɔmina ɲɛnamini ma i b'i sigi ne ko bala cogo bɛ di Bokar Traoré ne min tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le soir de Bamako fasiriba n'o Youssou Konate ye nin y'a ka sɛbɛn ye Youssou Konate ko a ko fɛn min ye wulikajɔ ani cɛsiri ye an ka jamana Maliba kow yɛlɛmana fɛn min ye Mali ye a yɛlɛmana kunun ko Mali ani bi Mali kelen tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamanaba in ye Sunjata ta tile ka fara fɛn min ye Babɛnba ani Bitɔn Kulubali tile Mali tun b'a disi gosi ka waso don min a ko fɛn min kɔni ye Modibo Keyita tile fɛn min y'o waso o don de daminɛna Mali ka danbe k'a segin a ma tiɲɛ k'a fɔ min bɛ se k'a to malidenw ka lafiya o hakilina daminɛna cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw fɛ a ko fɛn min ye kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔ bɔra ka bi tandali sabula Mali ni CEDEAO u bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ min na dɔwɛrɛ tɛ Faransi ko kɛlɛ don sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni ye kɛlɛkɛla ye i sɛbɛ dɔn man go Colonel Asimi Goïta a sɛbɛ dɔnna sabula a ka kumatigiya bɛ maa min bolo an bɛ don min na ko bi u k'o de ma ministre porte-parole du gouvernement Lieutenant colonel Ablaye Maïga n'a y'i ja a fɔ bulo belebele sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sigikafɔ ani baara minnu kɛra tiɲɛjala minnu bɔra tubabu marabaw ye ani CEDEAO marabaw ye o dɔnnen bɛ nka ka jamana jateminɛ ka jamana ka hɛrɛ jateminɛ ani ka jamana taafa jateminɛ ɲɛbɔda bɛ se ka sɔrɔ cogo min sigi ni kunbilenna ni baaraw la colonel Ablaye Maïga a y'o kunnafoni di kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sanction min bina anw ka jamana kan kalo kelen anw ma sa an ma ɲɛnamini an ka jamana ma ci jamana ma dagaba wuli kɛ o b'a yira CEDEAO jamana tɔw la k'a fɔ olu kɔnɔ ko Mali ye jamana langolo min ye o jamana tɛ sabula cɛkolomaw de bɛ yen minnu ni jamana in sigilen b'a kan finitigi minnu bɛ yen ni fanga b'olu bolo bi ka fara politikimaw kan u ja minen don hakili sigilen bɛ faso kanu de b'u la hali n'u bɛɛ lajɛlen bi to jamana ka bɔ nɔgɔ la o y'u kalikan ye sɛbɛnnikɛla ko ministre min bɛ marabolo kow kunna n'o ye administration territoriale décentralisation jamana gouvernement ka kuma lasela le colonel Abdoulaye Maïga a kumana a ye kuma min lase o de ye k'a fɔ walasa fɛn min ye Mali a n'a dɛmɛbaaw n'o ye diɲɛ seleke 4 faamaw ye u bɛ se ka bɛn kelen ma fɛn min ye jamana faamaw ye u ye sigi kɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen 2 sigi jɛkulu 2 min n'olu bɛna baara kɛ ni ka hakili jagabɔ kɛ min bɛ se k'a to Mali ka nafa ye min ye Mali ka intérêt ye min ye o ka jateminɛ communauté internationale olu fɛnɛ bɛ ka kuma min fɔ n'o ye diɲɛ seleke 4 dɛmɛbaaw ye olu ka hakilinaw olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min Mali niyɔrɔ n'olu niyɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka taa kɛ bɛnkan kelen ye min bɛ se k'a to Mali ɲɛtaa ka sabati jamana ka bɔ nɔgɔ la
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ gurupu fila sigira gurupu fɔlɔ in o sigilen bɛ minisiri Nagakɔrɔ min kɔni bɛna kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye transition ani farafinna tilebiyanfan dirigeants ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ani fɛn min ye Union africaine o hakilinaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen cogo min o ɲɛmaya dilen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔ minisiri ma Ablaye Diop sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛkulu o kɔni bɛna wuli ka jɔ ani sigi bɛɛ lajɛlen de kɛ min bɛ se k'a to hakilinaw ka fara ɲɔgɔn na ɲininkali bɛ ko minnu na ani ko minnu balannen bɛ olu bɛɛ lajɛlen fura ka sɔrɔ gurupu filanan o kɔni bɛna kɛ gurupu ye min bɛna sigi ministre de l'administration territoriale ale yɛrɛ Nagakɔrɔ a kelen dɛ minisiri min bɛ n'o bɛ jamana kurayali n'o ye refondation ye jamana ani jamana kumasow a n'a sariyasow ni ɲɔgɔn cɛ kuma fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen minisiri min bɛ yen n'o bilalen bɛ min bɛ wuli ka jɔ kɛ premier ministre Nagakɔrɔ yɛlɛma kura minnu kan ka don Malikura ko la o minisiri fana o dabɔ o kuma na sɛbɛnnikɛla ko olu kɔni bɛna wuli ka jɔ de kɛ chronogramme n'o ye kalafili bɛ kɛ waati min na transition kuntala dama bɛ bɛn min ma olu fana bɛna ka n'o wuli ka jɔ de kɛ farafinna a tilebiyanfan jamana kuntigiw Nagakɔrɔ ni ka ɲɛfɔli kɛ hakilinaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cogo ye kelen ye cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye réunion fɔlɔ ye o kɛra fɛn min ye janvier kalo tile 31 minisiri min bɛ n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔ ale ye sigi fɔlɔ kɛ sigi min n'a sen fɛ a y'a dayɛlɛ fɛn min ye sigi wɛrɛ ye o kɛra tarata don min kɛra janvier kalo février kalo tile 8 san 2022 k'a ɲɛmaya di an ka maraboloko minisiriw ma ni ale ye gouvernement ka kumalasela ye colonel Abdoulaye Maïga sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye an ka jamana gouvernement ye ale kɔni b'a fɛ nin hakilina minnu tara k'a yira diɲɛma na k'a fɔ Mali datugulen tɛ sabula jamana kuntigi yɛrɛ n'o ye président Assimi Goïta ye a ko dialogue dayɛlɛlen don o kɔrɔ de ye k'a fɔ Mali salilen tɛ koyi Mali tɛ jamana an tɛ yaada la nka fɛn min ye Mali ye k'a fɔ k'i bɛ Mali mɔsɔn ka don ngabani dafɛ o b'a se ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye réunion in kɔni ye a kɛra fɛn min ye février kalo tile 8 tɛmɛnen tarata don réunion bannen fɛn min kɔni ye maa caman ye olu y'a jira k'a fɔ u lafiyara maa dɔ bɛ yen o ye gurupu filanan maa ye o tɔgɔ de ye Mahamani Sidiku ale ye Union africaine ka ciden ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ gouvernement kɔni ye hakilina min fɔ o ye k'a fɔ teliyala o b'a fɛ an ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ embargo bɛ se ka wuli ka bɔ jamana kan cogoya min na sabula hali n'an bɛ se k'a ku san kelen nka fɛn min ye lafiya ye jamana ɲɛmaa bɛɛ de b'o ɲini o ka don i ka jamana kɔnɔ wa fɛn min ye Mali dɔrɔn dɛ Mali dafɛ jamana caman bɛ yen minnu bɛ balo Mali la minnu ka sɔrɔ sirilen don an na olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka wuli ko sara la bi ala ni fɛn min ye embargo ye a digi kojugu la o de bɛ ka i b'a ko mun fɛ t'u la sɛbɛnnikɛla ko a ko digi kɛlen don o la jamana caman bɛ yen minnu bɛ ka kulekan ci wonbaden o tuma faama minnu b'an kunna olu tɛ faama jugu ye koyi sabula k'a fɔ olu bɛ gɛrɛndɛ sigi maa na Mali t'o kɔ Mali bɛ min kɔ o de ye basigi ka na Mali kɔnɔ an ka jamana ka lakana an ka jamana sɔrɔ ka k'an da ye maa si n'o ye marabaajugu ye o ka n'i da don an ka jamana marako la k'a fɔ a b'a k'a sago ye n'o sɔrɔla bɛɛ fɛn min ye minisiri Abdoulaye Maïga ko fɛn min ye jamana faamaw ye o y'u ka laɲini de ye wa basigi bɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la le soir de Bamako ka fara Fatirjɛkulu ka Seydou Mar a b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon ɲɛdankura Nouvelle Horizon maa min ka fatiri ye nin ye o ye Tuguna A Traoré ye Tuguna ko to sira tɔ kan k'a gan dɛ min ye police territoriale ko ye a kɔrɔfɔ bɔ ka bin o b'a ye k'a fɔ min ye maa caman wulila ni ka kangara da a ɲɛ bawo min ye police territoriale ye k'a bɛ na ni jamana farali ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ hakilinajigi min ye mars kalo dɔ tile 25 ye san 2020 i b'a ye k'a fɔ laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɔra ka kɛ anw ka ministère des affaires étrangères ani bamanjilakaw ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ bɛnkanw kun kɛla fɛn min kan o de ye ko police territoriale o ka se ka sigi sen kan ka ko n'i y'a ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fana min ye nin février kalo in tile 4 tɛmɛnen ka bɛn juma ma san 2022 i b'a ye k'a fɔ ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ araba n'a ɲɛmaaya o bɛ di jamanakuntigi ma i bi na min ye colonel Assimi Goïta ye ɲɛmaaya tun bɛ a bolo o ɲɛmaaya o kɔrɔfɔ senfɛ ani lajɛrɛ in senfɛ i b'a ye k'a fɔ hakilinaw dala kura ye ko hakili jagabɔ ka taa ni ka ɲɛsin projet de loi dɔw ma n'o ye sariya bolow ye dɔ bɛ tali kɛ anw ka nin transition in o sariti o bɛ se ka lajɛ cogo min na ka révision min ni yɛlɛma mun kan ka se ka don a kɔnɔ hakiliw ka jagabɔ ka ɲɛsin o ma fo ka taa se projet de loi min n'o fana bɛ kalata ko fɔ o fana yɛlɛma kan ka se fa minnu ma o ka taa ni ka ɲɛsin o ma min ye projet de loi fana ye min n'o bɛ tali kɛ ordonnance dɔ la n'o bɛ o bamayɛlɛmali ko fɔ o yɛlɛma ka se ka ta ka ɲɛsin o ma
le ordonnance numéro 2019 ye min ngoni ye 011 PRM ye na tala martikalo tlemgo ani wolonvla do en 2019 o betali ga faminga o de yanga kenya bulo fara do ye no be institut national de la santé publique ko bo o ka yelema ngilna munun be ala ni ngura be se ka fi atabolo la tigo mina tab hagilna unda me ka nyeshi o ma wa projet de loi do fana be min be tali ga adamadiya yere jeli jeli ganga bla makama mi ngoro ya do jeli te verify wa mi ye jeli ye ani amatama minen to olu ganga bla bere munu na shara munu bo ko mana agli ganga jaga bo ka nyeso ma foka ta se mi ye règlement min no be talige onga e jamana yere ka soro koga mi ngonna hagilna tala sa 2018 o ko bele jeli ka fese wa na volo munu no lu soro la awati ni ngonna na o dona da munu vanana nyefoli ka ke oka projet de loi do fana be no e shara bolo ye o be institution de la police rurale ko bo o mi ngoni ngame ka jamana dekil na bele jeli to si wuli ka jo bawo ni ya laje mi ye police territorial akona nana yalima anga police munu mbeya ulu ka tabulo na ke muye wa madagara dilen do koni ya jira fadiri ke bala ka fo mi ye police territorial ako aka black refe bawo na duna jamana kon nana abe tabulo mi mana o de ina fo l'americain jamana nu na nyongo ani rusu jamana nu ye état fédéral ye police territorial aha fédérali o teka jamana sigi jamana ko o doge ande wa o de ya to oni bamanjila ko ga nyama nunu uye nyoaye o nyoaye inde kala martikalo do tlemwa ani 2020 o bena o de kake o bena ne ka ande o korofo boga be ma ko mo so min gasuru iba e ka fo korofo en boga bi mi yeni ma dagarantile ye tugna a travers ga fola aya jira ka fo kani onga force de défense de sécurité u ka tabolo no ka tabia ka te nyanda wa mi ye état fédéral u ye munum be na fo états unis na nyongo abeke yoro nu abeke yoro de kon jamano de kon nana wo tenye onga jamana kono bawo ni police territorial ti jamaye ngoro abena ke u ka fanga abena blama mi ga dangania kono o de ye anga marabulu maraka fotigu no ye gouverneur ye ulubu sagonu dugo mununge mauna de ko inga bina get dandme wale ulaba mina ni jamana yere tilie mi ngoni ye tabule mi na be sega get busy base anga jamana kono o de ato krofo boga bi manimu ngole ko ka fule ka bo ko mi ye police territorial anta fe bi anta fe jini iba ye ka fo mi ye conseil national de transition o ka sigi mi nganga ke furikolo l'etat ani wolovla en 2022 iba ye ka fo asamana ka boala mi ma nazara ka folo ko ka arrêter Ouya voilà. Le retrait du projet de loi instituant la police territoriale a été retiré. Ouya Samagabo, ouya Black Refe. Krefe mi. Poubelle. Ouka la poubelle là. La Krefe folo. Nous y a la poubelle là. Magoro wesi bata. Ka nyonyo ka. Aywa. Katake badila. Magoro wesi oui. Tu connais pas Magoro wesi? Eti Magoro wesi do. Karamogo dawa yumara. Ikanda kariya me fela juya zamu. Non. Machine baw de bolu bolo ka nyama doni fa bela jele fe donc ñu nyama so bi nyama de buraye ka mugu bo dawele ga projet de loi nda mo du daw magoro wesi jaybu do mo du daw lamin be ukata na lamin family ba projet de loi police so ba mugu de bo kata ke bagono aka wo yo kata nai aka wo yo ka mali banga ta fo Niger zero drore mi ye police territorial akora fo bo ka bi ani manimunga wuli ku jo kan te jeni ye ibaye ka fa samana ga bo projet de loi mununu nganga di sendema na ki hagli jaga bo akoka février l'etat ani wolovla ndata en 2022 wani e korofo laje ibaye ka fa mi ye jamana do ye ko on kala ambe wa kambe ko chama ngala masisa go yi wa mi ye jela ba kuna fun disraw ye ko ta ala ka tugo mali jamana de na tuguni mi ye shogal ko kala e maiga ye ta se on ga transition nyamama no ye colonel asima e goita ye ubala ga jamana do lame fe ngone mena ga sabu ye kani oni jamana don vonyongo wali maga jamana don kwado nyona o tabulo nunu bela jile be dakrefe hagli jaga bo ka ke akoka ni ngwe sebe mi na ya sama ga bo nouvelle horizon konna tugna a travers aka fasiridu Bakar Traoré ne bintiga do bi boni sabanye ango mima indépendant parce ba no ye Dauda Sangare flake ni yaka sabanye Dauda ko akadina te dabla gien nege tena ko parti munumbe nuko ma cadre d'échange olu debe ka transition senamaya bi kabula naija afo olu de opposition e do ngara filila cadre d'échange u kalika ye ko transition ka sabati gabi sabati no olu kono de koyi transition ka nye olu kono ta mi abi nye no de jamana don gonota olu mago to la koyi ni ya me udako transition réussi aka réussi no lu kono de ode kodo
Regarde-moi ça. Aïwa. Beko, pour une transition réussie. Nga Beni Konodo. Et tout le monde s'est dit, on est là pour le Mali. Oui. Mais Beni Konodo. Aïwa. Sabanigala ko cadre d'échange pour une transition réussie. Ou ye sigi ke. Sigi mingwani na kera hakilina falevalenye. Mingwani alabando. Ye kunafoni dila uwele ninga conférence de presse ke. Kunungo araba février kalo kile konondo. Hotel Radisson na. Sabanigala ko ako ningara atelier yɛrɛ de goyi hakilina fale ani barodala sigi u parti politique damaw yɛrɛ de taara ni ka taa Mali laraweli daminɛ u hakilinaw n'u fɛta ye min ye ni k'a boso k'a da u ko fɛn min kɔni ye transition ye kalo 18 do mars kalo tile 25 kalo kura n'o sera fɛn min kɔni ye transition ye ko maa o maa bɛ yen n'o bɛ transition kunna bi a bɛɛ kan ka taa ka bɔ yen maa wɛrɛw de kan ka na awɔ olu b'a fɛ ka don wa aw tun b'a la a ma ɲɛ aw bolo anw bi san 30 anw bi Asimi ni Sogɛli bila anw bɛ taa jɔn da anw bɛ taa jɔn da ɲininkali on ne cherche pas une équipe qui gagne ayiwa Sabanigala ko a ko fɛn min ye ni maaw ye cadre d'échange maaw u ko fɛn min ye olu ka laɲini ye CNT charte min na i da bɔra ka maga la baara minnu bɛ ka kɛ u ti jɛn ni nin ye ko u bɛ min laɲini u ka atelier laban in na o de ye k'a fɔ olu hakilina n'u fɛta ye min ye u ka ta bala atelier min n'a sigi kɛra fɛn min kɔni ye parti politique ye u tun bɛ kɛnɛ kan Parena Sɛbilen Darame ACRT Isa Kawjim fɛn min kɔni ye parti politique misɛnnin caman ye olu kɔni kun bɛ kɛnɛ kan ye Sabanigala ko kɔrɔfɛ tun bɛ maa min bolo n'a kumana o de ye docteur Modibo Sumare ale de bɛ cadre président la bi wa ale de ye kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen kundo Sabanigala ko a ko fɛn min kɔni ye laɲini min kɛra gouvernement fɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye charte de la transition ye a ka falen u ko charte kura min n'a bɛ falen u t'o fɛ bi u t'o fɛ sini cogo di charte min bɛna fale ka kɛ min ye u t'o fɛ olu bɛ mun fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye autorité actuelle Mali faama minnu bɛ bi mars kalo n'o sara u ti Asimi yɛrɛ kɔni président ye ti Sogɛli yɛrɛ kɔni premier ministre ye olu kɔni u bolo maa tɛ Mali kunna bilen koyi awɔ ne y'a ye olu bɛ sigi ka kuma bi n ko dɔw de bɛ ɲɛmɔgɔya la Sabanigala ko a ko k'u ko tuguni fɛn min kɔni ye charte ye u t'a fɛ a ka falen min b'a kɔnɔ a ka to a cogo la wa ni fɛn min ye mars kalo sara maa kuraw de ka sigi n'o tɛmɛna ka bɔ yen a ko fɛn min ye loi électorale ko kuma min bɛ ka fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ loi électorale bi sigi a kan ka kɛ fɛn de ye min ni olu bɛɛ lajɛlen da b'a la u bɛɛ lajɛlen sago ye min ye o de kan ka don a la n'o ma don a la n'u taara fɛn o fɛn dilan k'olu da t'a la u ti sɔn dɛ u ko fɛn min ye transition janya ye fɛn min kɔni ye laɲini de kɛra dɔ bɛ se ka fara kan cogo min na u sɔnna dɔ ka fara kan nka kalo 9 k'a kana tɛmɛ o kan ayiwa kalo 9 transition kana tɛmɛ o kan wa ni transition bɛ kɛ kalo 9 ye u b'a fɛ CNT kɔrɔlen min bɛ yen o ka ci po ka kura sigi an m'an si kɛ CNT ci la wa kuma na mɛ sa u ko gouvernement ka dayɛlɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye jamana baarakɛlaw gouvernement de mission gouvernement ka dayɛlɛ jɔyɔrɔ ka di olu ma premier ministre min bɛ yen Sogɛli Kokala Mayiga o ka bɔ premier ministre kana min tɛ politique maa ye min ti dɛmɛ finman fɛ a ti dɛmɛ jɛman fɛ o kana n'o tɛmɛna ka bɔ yen kalafili bɛ kɛ dati minnu na fɛn min ye député kalafili maire kalafili président kalafili nin bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔ ani fɛn min ye constitutionnel ye fɛn min ye kalafili minnu bɛ kɛ ka sariya kuraw falen a ko bɛɛ lajɛlen dati ka f'u ye n'u bɛɛ n'o bɛɛ ka waati min na o tuma fɛn min kɔni ye transition ye olu bɛ sɔrɔ k'u se don a la u ko n'o ma kɛ u tɛ foyi fɛ wa u ti sɔn olu bɛ ka nin fɛn fɛn mana nin ye nin ko bɛ taa kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ olu ka sɔn o t'a sɔrɔ kalo 9 yɛrɛ banna fo ka dɔ yɛlɛ a kan wa o t'a sɔrɔ k'a fɔ kalo 9 banna fo dɔ yɛlɛ a kan wa non ni baara kɛra kalo 6 b'a bɔ cadre d'échange cogo di mun cadre y'o fenêtre d'échange bon d'accord a bɛ gouvernement dayɛlɛ wa aw t'a dayɛlɛ a tɛ dayɛlɛ a bɛ CNT ci wa aw t'a ci CNT tɛ ci bon ti sɔn on n'est pas d'accord an b'aw gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ bon an ye kalo 3 sama ka bɔ a la kalo 6 ni kalo 6 dafara a m'aw gɛn ka bɔ yen awɔ wa n bɛ yan Sabanigala ko cadre d'échange maaw u kali k'a don fɛn min kɔni ye nin gouvernement in ye u t'a reconu bilen koyi ni mars kalo kɔni jɔra k'a sɔrɔ gouvernement ma ci premier ministre min bɛ yen k'o gɛn ka na ni premier ministre kura ye da ka yɛlɛ olu yɛrɛ ka don u fɛta ye min ye a n'u hakilina ye min ye u ka ta bala u k'u ti sɔn Sabanigala ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye cadre maaw ye ni politique tɔw ani jɛkulu kɔni k'olu ta tɛ dɔwɛrɛ koyi olu b'a fɛ transition in de ka ɲɛ wa olu b'a fɛ ka Asimi Goyita de dɛmɛ
Mali bɛ se ka basigi cogoya min na o tuma u bɛ min ɲini colonel Assimi Goïta fɛ a ka wuli ka jɔ kɛ joona fɛn min ye décision ye a k'o ta décision min n'a bɛ na ni bɛn ye n'a bɛ na ni hakilisigi ye a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ premier ministre kɔrɔ min fana bɛ yen n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye n'a banalen bɛ Assimi Goïta yɛrɛ de ka wuli sa ka avion ta ka taa ka Sumelu ka taa n'a ye Faransi k'a furakɛ ka na. O kɔrɔfɔ ye ne ni mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ la. Ne ko non pas de commentaire non commentaire non mais hakilina di Kadiri de y'a hakilina ta di Kadiri y'a hakilina di Namu gɛlɛya non Namu gɛlɛya non o bɛ kɛ cogo di garde ton avis Namu gɛlɛya labɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye premier ministre kɔrɔ ye o bilali kɔni u b'o laɲini u ko fɛn min ye premier ministre kɔrɔ ye n'o ma bila o ka taa furakɛ o tuma fɛn min ye gɛlɛya o gɛlɛya n'o y'o sɔrɔ Assimi Goïta ka ko laɲininen don wa olu bɛ Assimi de jalaki sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin parti politique ye u ka sigi min n'u y'a kɛ a jaabi de ko nin kɛra nin ye a bɛnna jamanadenw masaw o y'olu ta ye a ma bɛn jamanadenw masaw o y'olu ta ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ NFANA kɔnɔ a ka bi boli la NFANA mɔɔw Seydou an b'u fo i bolo don min ye n'i ye n tɛgɛ don i bolo don i aigrilen don anw ka maaw kɔrɔ on s'en fout de toi i bolo don Mariko tɛ a y'a to ten a y'a dabila n'o tɛ a bɛ sa n'a to la ten a bɛ ja tigi ye n'i ye n tɛgɛ don ni sɔrɔ bɛ bɔ sɔrɔ k'a ma ko la sirɛni k'a ka pression la Bakari Tarawele n bala cogo bɛ di Seydou Traoré o ko k'a to ten n'o tɛ a bɛ sa n'a to la ten a bɛ ja tigi ye ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn bɛ n'o k'a ma ko la sirɛni la sirɛni o ko k'an ka taa an ka nɛgɛsira maaw fɛ yen dɛ min ye wulikajɔ ye e ko n'o ma sabati bɛɛ e ko nin tɛ Mali terrain salen ye wa min ye Abdourahmane Doucouré ale de ye fasiri kɛbaa ye a ko min ye kalo 6 ye wa ka kɔn kalo 6 ɲɛ i b'a ye k'a fɔ kuma caman kɔni bɔla ni ka bin kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye an ka ministre min bɛ yen n'o ye madame Dembele Madina Sisoko ye a nafura dama kana bugɔ sisan la a nakan kɔni o kun jaan bɛ bɛɛ lajɛlen ye wa a y'a jira k'a fɔ min ye terrain ko ye o hami min n'o bɛ Maliden na dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka marabolo fɔlɔ terrain ka bɔ yan k'i kunda Kayi mara kan k'o kɔni k'a n'o baara k'a n'o fɛɛrɛ tigɛ joona wa bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔ in bɔ ka bin i b'a ye bɛɛ lajɛlen ni muɲamuɲa tun bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya tun bɛ ɲɔgɔn na nka min ye e ko nisɔndiya in a ma dan sira la wa a bɛ ɲini ka kɛ sukokan ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ madame Dembele Madina Sisoko ale min ye ministre de l'équipement et des transports ye a nafura dama kana bugɔ sisan la e ko a ma terrain kunkolo dɔ wuli waati dɔ la o ye munumunu salo dɔ kɛ min ye baarakɛlaw ye olu yela an ka terrain sira in sanfɛla to fan dɔw fɛ minnu bɛ baara la nka nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye sukokan ye ka mananta maaw ɲɛna min kɔni a bɛ ɲini ka kɛ jigi waro ye maa minnu bɛ yen n'o ye denbayatigiw ye o denbaya joli joli don minnu ka dabirimɛ n'o siri bɛ terrain sira la ni olu ka denbaya n'a a jɛnsɛnna du joli joli don bibi na n'olu ci la musow kɔni furu sala min ye denw ye olu jɛnsɛnna ka sabu kɛ min ye dutigi ye o kɔni o ka baara tiɲɛna min ye nin terrain sira ko in ye k'a bɛna sigi sen kan don jumɛn in na min ye Abdourahmane Doucouré a ko min ye ni fɛɛrɛ ma tigɛ joona min ye anw ka terrain sira ko ye anw bɛna terrain sira an b'a komɛ de sa walima an b'a ye dugu wɛrɛmaw bolo a tɛ boli tugun anw ka jamana kɔnɔna na kɔsa da fɛ ko ka mɔgɔninfinw ɲɛma sasa i b'a ye k'a fɔ u ye terrain kunkolo dɔ wuli min bɛ wele nanzarakan na ko essai de traction k'a wuli dɔrɔn k'a munumunu ka i kunda GMS kan ka bɔ yen ka segin ka na tɛmɛ Bamakɔ gari fɛ k'i kunda Korofina kan ka na tuuru cɛ yan a se yan a jɔ la ne ko tɛrɛ bɛ boli fa jumɛn ba n tɛrɛ da ye Korofina ye an y'a bɛɛ kɛ so ye fɔ Kulukoro wa n ko arayi min filɛ nin ye yɔrɔ in na Korofina dɔ taalen bɛ ko kafiri dɔ wuli ka jɔ wa étage yɛrɛ de jɔn bɛ arayi sanfɛ tɛrɛ bɛ tɛmɛ min tɛrɛ bɛna boli ka don a kɔnɔ a bɛ pan tɛrɛ y'a fiyɛlama a bɛ pan ne m'o ye a bɛ yen dɛ ni tɛrɛ sera étage ma Madina bɛ sɛrɛ pan o tɛna sini o wele o nɛgɛsira da sa o b'a pan o bɛ nɛgɛsira da min ye madame Dembele Madina Sisoko ye a ko e ko maanifinw jigi tɛ ɲini ka waro a ka ko la wa ko min ye a ka wulikajɔ ye e ko a kɛn tɛ k'i ɲɛsin an ka siraba minnu bɛ yen n'o manaji bɔnbɔw kan n'o ye goudronw ye o yɔrɔ caman sɔgɔsɔgɔ an bɛ donnin de ko bi o kɔni olu de b'a la ka kole a fɛ fo ka taa sɔrɔ min ye terrain sira ye o nafa ka bon kosɛbɛ anw ka jamana sɔrɔ dabolo la bawo n'i y'a ta k'a lajɛ yanni ale ka na min ye Baba Mulayi ye o fana ye nin mana kelen da maanifinw ɲɛna yan Baba Mulayi ale ye nin mana kelen da maaw ɲɛna o tɛmɛnen kɔ min ye Farangali ye Makanfili Sisoko ale nana Sisoko tɛ de
Maganfili Dabo. Maganfili Dabo. Ale fana nana ale ni manangelen da maaw ɲɛna. Ale ba talen kɔ. Min ye madame Damele. I ɲinɛna dɛ. Il y a eu Zoumana Mori Koulibaly d'abord qui a commencé. Faut pas oublier pendant la campagne. Kana ɲinɛ dɛ. Ministre jɛma in. Ala ka hinɛ bamanana. Bamananw de taara échec. Wallahi u ye bamananw don terrain in kɔnɔ su 2 ni tile 2 u bɛ ka boli yani kita cɛ. Ka manifu hakili la. Bamanan nan'o la a ma kɛnɛya bilen. A k'a sisira. Wa an ka hakɛ b'u fɛ han. Ala k'a ami min ye madame Damele Madina Sisoko ye k'a k'i ɲɛsin anw ka terrain ko ma waasa maa minnu ka dahirimɛ siri bɛ terrain la olu bɛ se ka ɲɔ ka fori cogo min na denbayaw ka se ka sigi u cogo la wa ma dagarandilen Abdramani Dugure ɲuman na n'o ye BD ye a tɔgɔ tola gundo la a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye k'a minɛ Senegali ka taa se Côte d'Ivoire ma fo ka taa se Rwanda ma nin bɛɛ lajɛlen ko yalima k'anw tɛ se ka misali ta ninnu fɛ wa terrain ko la olu ye fɛɛrɛ minnu kɛ ka se k'u ka terrain ni ka se ka kuraya ni kura ka se ka fiyɛ u la waasa ka se k'u nafa cogo min na k'an bɛ se ka misali ta ninnu fɛ ko nka ko n'an m'an janto anw ka terrain ko k'a na da fali kunna wa min ye terrain ko ye maa minnu dahirimɛ siri bɛ a la baarakɛlaw bɛ fo ka taa se hali mécanicien ma nin bɛɛ lajɛlen de ka baara bɛ tiɲɛ wa ni baara kɔni tiɲɛna jamana baarakɛbali n'o cayala ko caman bɛ yen ani hakilinajugu caman bɛ yen o na ta ni ka kolokolo jamana kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ lasirani kɔnɔna na Abdramani Dugure a ka fasiri don. Bakari Traoré ne bin tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau parce que ba n'o ye Seydou Jara ye dɔw ma Seydou nin y'a ka sɛbɛn ye maa ti nin ni jugu dɔ fo kobile don fɛn min ye Côte d'Ivoire kaw ka opposant ŋana min bɛ n'o ye Guillaume Soro ye Guillaume Soro k'a ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen di Mali masakɛ ma colonel Assimi Goïta ciden min nana a tɔgɔ de ye Franklin Nyami wa Cameroun a ko n'i y'a ta k'a lajɛ arabadon février kalo tile 9 san 2022 ani 22 sufɛ fɛn min ye an ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta ka fara an ka premier ministre ka Choguel Kokala Maïga u ye nin ŋana bayi u y'a bisimila an ka jamana kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin cɛ fila in ye Choguel Kokala Maïga ani président Assimi Goïta u tɔgɔ ye kɔbaw ani babaw tigɛ u ye wulikajɔ kɛ k'u kɔ dali min kɛ Faransi ani CEDEAO la an bɛ don minɛ ko bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a mana Mali tariku ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen tariku ni farafina tariku bɛɛ lajɛlen na Choguel Kokala Maïga ani Assimi Goïta tɔgɔ fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye an ka transition ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta a ye nin jɛ in bisimila waati kunkurunin ni ka kuma fɛn min ye kuma caman ye u y'o fɔ a ko fɛn min ye cɛ in yɛrɛ bɔlen n'o ye Franklin Nyami wa Cameroun a y'a jira k'a fɔ ani jamanakuntigi n'o ye Assimi Goïta ye u ye kuma caman fɔ fɛn min ye Guillaume Soro Côte d'Ivoire premier ministre kɔrɔ Assemblée nationale président kɔrɔ parti min bɛ yen n'o ye Génération Peuple Solidaire Afrique o ɲɛmaa don a ko fɛn min ye a ka cikan n'a ka folikan ye a y'o fɔ Mali masakɛ ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye foliw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen u kumana fɛn caman kan Mali sini ani Côte d'Ivoire sini farafina yɛrɛ bɛ se ka basigi cogo min ɲɛtaa ka sabati farafina ka bɔ jɔnya na n'o ye tubabu jɔnya ye fɛn min ye farafina jamana ye u ka lafiya da magara nin bɛɛ la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye a ka sigi ye ale ye wulikajɔ kɛ tuguni fɛn min ye Franklin Nyami wa Cameroun a y'o de fɔ dɛ fɛn min ye an ka premier ministre ye n'o ye docteur Choguel Kokala Maïga ye a n'o kumana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Assemblée nationale Côte d'Ivoire Assemblée nationale président kɔrɔ Guillaume Soro kuma minnu b'a da ani wulikajɔ min b'a da o de ye k'a fɔ gwɛlɛya min donnen bɛ Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ haka ja CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Guillaume Soro ko nin kun dɛ sabula Mali ni Côte d'Ivoire an ye jamana kelen de ye an ye baden jamana ye an sirilen bɛ ɲɔgɔn na Mali tozo n'a barajuru Côte d'Ivoire tozo n'a barajuru a bɛɛ lajɛlen bi yɔrɔ kelen sabu a bɛɛ lajɛlen bi mande de mana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin jamana fila in ye ninnu de kan ka bɛn ni ka hakilinaw kɛ kelen ye sira tigɛli Mali ni Côte d'Ivoire cɛ a kɔlɔlɔba de bi Côte d'Ivoire kan wa a kɔlɔlɔba de bi Mali yɛrɛ kan o tuma ale bi min laɲini o de ye bɛɛ bɛ se ka na cogoya min na o ko fɛn min ye Mali ani diɲɛ jɛlen seleke naani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ bɛ se k'a da don fɛn o fɛn na min bɛ se ka kɛ sababu ye sabati ka na da magara nin bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko ni maa min ye kɔlɔsili kɛ fɛn min kɔni ye fiɲɛ o b'a fɛ ka yɛlɛma Guillaume Soro a bɛ wuli ka jɔ ani taama min na farafina jamana
kuntigiw nagakɔrɔ nin kɔni bɛna kɛ gɛlɛyaba ye Alassane Ouattara yɛrɛ ma sabula Alassane kɔni kɛlen bɛ Faransi ka jɔn ye Faransi ka baarakɛden don an ka jamanaw kɔnɔna na wa ale de bɛ tiɲɛni na a ka tiɲɛni ka bon n'a ka ɲɛni ye sɛbɛnnikɛla ko n'Ala ma jɛ ni fanga kɔni sɔrɔ la Guillaume Soro fɛ don min na a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye farafinna ye a ka lafiya jango Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye ni Faransi ko a bɛ gɛlɛndɛ siri an kan Côte d'Ivoire bɛ se k'i ban ni ka Mali dɛmɛ kunnafoni bɛ nin ye an ye min salo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ n tɔgɔma Seydou Jara ale de y'a fasuli Seydou Jara ka fara indicateur du renouveau fasuli jɛkulu kan Seydou Umar Traoré an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sababu minnu k'a ma ko le challenger maa min bɛ taara nin ciden kɛrɛnkɛrɛnnenya baara walew la o de ye Dirisa Togola ye Dirisa ko min ye Mamadou Jarasuba ye k'a ye wele bila Banikɔ cɛ ni muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye transition ye o bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o bɛ se ka kokɔrɔma don cogo min na bɛɛ lajɛlen k'o fɛɛrɛ tigɛ bon a sɔrɔla lajɛrɛ fɛ lajɛrɛ min ni nanzaraka fɔlɔ ko meeting d'information n'o ye kunnafoni di kɛnɛba dɔ sigilen ye o senfɛ sirako kuma min n'o bɛ Banikɔ dɛ min ye u ka sira min bɛ yen n'o bɛ wele ko Route Joyila Masigi Dɔnba o sira o ko nafolo sɔrɔla koyi o sira in k'a bɛna da sira in bɛna da tɛmɛ y'a dɔn dɔnkilidalaw y'a da file la k'a da buru la k'a da bala na sisan kɔni maa bɛ se k'a fɔ walayi tare Banikɔkaw bɛna goudron sɔrɔ awɔ Joyila Masigi Dɔnba Jarasuba k'a dilan k'a ban pewu min ye Mamadou Jarasuba ye min ye Banikɔ Samase ye a kɔni a ye nin kɔrɔfɔ bɔ ni ka sansalama février kalo tile 6 san 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ nin lajɛrɛ n'o ye nin kunnafoni di kɛnɛ in sigili ye a kɛra Sanso mara o de kɔnɔna na wa o lajɛrɛ senfɛ i b'a ye jama bɔra ko dakɔnɔ ɲi jama kɔni bɔra Banikɔkaw bɛ Jarasi fɛ politiki a sugudɔnlen don koyi ni i biri kɔmɔna maaw ye maninfin b'i kɔ bila wa Jarasuba filɛ denmisɛnnin fara maabakɔrɔ kan bɛɛ lajɛlen b'a tɔgɔ dɔn bon n'i ka maa bɛ ɲɛfɛ i fana b'a sɛngɛrɛma don n'a ye tabale gosi i bɛ bɔ ka perewu yira o don a bɛ kɛ ten de Mamadou Jarasuba ko bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min ye Banikɔ sirako ye a kɔni k'a bɔra Sugokan na ko k'a dankɛnɛmaya wa min ye anw ka budget national ye nafolo in bɛna ta o de kɔnɔna na min ye budget 2022 o kɔni a bɛna ta Wagande kɔnɔna na ni ka Banikɔ sira ni k'a dilan wa yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛna yɔrɔ in nɛɛma sɔrɔ o dɔ bɛ tali kɛ Joyila la Buguni ka taa se Kɔlɔnjɛba ma wa nin furancɛ maaw ko bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maaninfin an ka to ka kuma ɲɔgɔn k'o maɲi ko wa ko nin kunnafoni di kɛnɛ min n'o sigilen filɛ nin ye Sanso kɔnɔna na ni a kɛla sabu ye bɛɛ lajɛlen ka kamaro ɲɔgɔn kan k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi maaninfin bɛɛ lajɛlen k'a dɔn bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye n'o ye Joyila Masigi Dɔnba bɛɛ lajɛlen hamina ye min ye o ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛ se ka yiriwa cogo min na dɔ bɛ se ka foro ka yiriwali kuntala kan wa n'i ye Jarasuba ka kɔrɔfɔw lajɛ fasirikɛ b'a ka fɔlɔ n'o ye Dirisa Togola ye Dirisa ko min ye Jarasuba ye a kɛlen kɔ ka kuma ta a kuma o kuma i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de kɔni ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na tɛgɛrɛw b'a la ka warawara cogo min na u b'a la ka warawara ten Jarasuba ko min kɔni ye ale bɛ tɔn min kɔnɔna na ni o kɛra sabu ye ni a taara CNT yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye RPM ye ko o RPM maaw k'u bɛ wuli ka jɔ la wa min y'ale yɛrɛ kɔni ye k'a ni jeni yɔrɔ fin min ye jamana joli ye wa a bɔra yɔrɔ minnu na n'olu ye danaya d'a kan n'o kɛra sabu ye n'a ye député kɛ jamana in kɔnɔ k'a to a tɛ ji b'u ɲɛ na fiyewu bawo n'i y'a ta k'a lajɛ CNT kɔnɔna baarali maa bɛ se ka CNT da fɛn min ma o de y'an ka assemblée ye o kɔnɔna baarali k'o bɛ jamana baarali de kofɔ ko wa ko maa min ne y'o minɛ i sɛbɛ la k'a bɛ kɛ sabu ye jamanadenw ka danaya ka se ka kologiriya i kan wa min ye i yɛrɛ ye i ka se ka nisɔndiya ni nimisiwasa sɔrɔ ko wa ko nin sira in dilali ko a kɔni k'a na dilan fo k'a ban wa a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɛnɛ in kɔnɔna na maa caman dun bɛ yen i n'a fɔ député kɔrɔ n'o ye Zumananji Dumuya ye awɔ Zumananji Dumuya bɛ yen ale ye Buguni député kɔrɔ ye Zumananji min tun bɛ ka cadre d'échange ka communiqué kalan kununko wa ale don ale bɛ su don maaw fɛ a b'a bɔ maaw fɛ wa a tun bɛ yen dɛ ça c'est pas politiquement correct ayiwa maa minnu bɛ transition dɛmɛ e b'olu fɛ maa minnu bɛ transition kɛlɛ e b'olu fɛ ni transition dɛmɛbaaw wele e bɛ t'i jɔ yen ni transition kɛlɛbaaw wele e bɛ t'i jɔ yen non Zumananji mérite mieux que ça wa min ye Zumananji Doumbia il mérite mieux que il est mieux que ça jɛkulu min sigi bɛ Banikɔ n'o bɛ siraba Banikɔ sirako ye ni a hami bɛ u la n'o ye association Banikɔ sirako ye olu fana ka parrain n'o ye Yusufu Hayidara ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔ ta fo ka taa se yɔrɔ kofɔlen minnu ni da tula la olu ye maa min kɛ u kumada ye
maire to wala o de Seydou Etogola ye Seydou ko baningo sira ko na dilana ka be ke sabu ye do ka do fara baningo yiriwali ga mi ye soro dabolo ni ga yakuba ya wa mi ye yoro chama be olu ni baningo ku na ciga do nyana ani nga sigi ko ka basigi kono ani basigi konnana wani ya na glasi dun Ewu ma glasi te ya. Glasi. Aywa. Jikuru. Glasi. Baningo. Ote. Aywa. Baningo ko bina glasi ngela. Ko congélateur panorama umbi. Oti baningo sa. Sabali sa. Tara ya. Ne ma taye ga me ndebe dola. Ne de tara. Ma suis pas. Ndebe dola me yoro munu ye. Sabali. Ite me ndoti baningo sa. Me ngone tara di. Ne de bora doila. Ka bo fana ka ta doila, ka bo doila fo masigi. Ne de be ka fiye ko glasiti. Jarasuba ka duwe masigi de. Glasiti. Wani ye glasiti toro ye. Ni ye jarasuba ye. Ako baningo ko belejele ki tege di nyoma. Wani zere mena ke sabu ye ninga baningo yiriwali. Ninga tinzi. Wa pale ye. Atanga do mesa. Mais je te forme. Mais c'est moi, il y a la glace. Mais Batabougou est yoro mais d'après d'abord. Batabougou même c'est qui? Mais on est à Batabougou c'est où? On est à 70 km. Mais on s'en fout. Glacide de Chile, flemme de là. Nous on est à 45 km de la cap. Goudron de Téman, vous voyez là-bas. Et dans le goudron de Téman, est-ce que le courant va au fait? Est-ce que le courant va au fait? Il y a Lamadère. Ah bon. Il y a Lamadère à Niba. Et derrière du Mali des pays. Mais tu dois là. Ni Clément Bodo mina ngaja ka mko la bali toroji pour en contact avec du kelim be kono de la sama ya biyo ye pano dama zero drore ni ataka laje mi Idrissa Etogola Idrissa ko mi ye jarasuba ye ko ase wale mbona kene ngonna ma ba chama ndume kene ngono belajile nu sonjala bawo baningo sarago ka kamana ga kuma mauna ko ni na manya ga fo fazo era de bana warta ko kande gonnana ka yoro ko vole ndla ka be saka abeke sabuye mi ye yirwale kundala bada ye ko ta ko obamba ni yoro ko vole ni ngwe sebe mina ya sama ga bo challenger konnana Idrissa Etogola ale de kumbe ci de gere ni ala ni kene konnana makay ndego kara fe mamsu kamara mi ye josu saramani akani ndongli kadiga korofo mi ba da kono o fam numbe no chena zeru wordrore nego bala ko bedi borfi ne bin daga do ni woni siranye angomi ma reflet d'Afrique Balaji Touré ni nya ka siranye Touré gom Balaji Touré ko ako femenye kengaleri zulukada yala lawlingama wa muge bona wala ma femenye goshiri de do ako femenye ni kengaleri nye wati mi ni embargo bina jamana ka mawu kulera femvola mina ode shimai sabula shimangla izini munumbanga jamana kono obi shima munungla oti labolike sabanigala ko ako femenye Senegal jamana ni Côte jamana ye shima famba de be mimi bo ye ni ga do anga jamana kono daw tugura mena tido sabanigala ko femenye sima songo ye ale ko ni balla ka yela atununa folo nga sima nana ye nga dade golera sabanigala ko shima be fanjama be adaga gole o wati femenye zulukada kengaleri zulukada a PDG flaniye ka sabanike ningo cheri ka publicité era de damne koyi shima toni be wa muga ani duru la yoro tawla nga kale fe ko watani kono ndo ha 95,000 francs soni gala ko ntai watani kono ndo ye o publicité ko ninjaru na fa bela jele fe bololoka vie ko ningera akera fe mi ngoni daga bawuliye bela jele de ko ngundara zulukada ka client nana client sorole nana mi vo client ye bo dode ko ni mami nga sanda maze wabi woroma kwati dima wabi kono ndo pirila ha wabi kono ndo jogodi watani kono ndo pirila ni eko enda na ki mago be shimana amma go be toni gelina toni plati ferema ni mami nga sandati se wa bi woroma kwati dima watani kono ndo opirila so kala ko ni mbise ka famu chuko jumela femi ngoni ye jamana de unye ka kibaro ya fuduma kula hauja gwanza ka maula nyani gwanza kasoro yere ka keina futa jamana kanu ye kasoro jamana kanu te Balaji Touré ko akoni ata ka laje femi ngoni ye jama yo nale opma uye jama soro wati mina unana kanu sako de ke jamana wa dobe mi ngoni be maw kono gwane shima ngola uye watani kono do mi bo tetuguni wey obi shima bo
fɛn min ye 25 a b'o bɔ kɛrɛfɛ ni k'o feere maaw ma sɛbɛnnikɛla ko kɛngaleri Zulu kada o tuma a nana kɛ ko de ye sa komi n'a ye jamanadenw sɛbɛ kɔrɔ tɔɔrɔ sabula ko in jumɛn a kɛra bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a fɔ nin ko nin ye jamana kanu de ye nin ye commerçant ɲuman ye nin bɛ jamanadenw fɛ nka a nana kɛ jan de ye jan min kɔni dalen bɛ jamanadenw ye n'u ka bi a kɔnɔ maaw bilen ja kɔnɔ a datugulen b'u dala ŋwɛ sabula maa caman bɛ yen minnu kɔni jigila tigɛra ala ni kɛngaleri Zulu kada u ka ko kɛ cogo juguya sɛbɛnnikɛla ko Balaji Ture ko olu yɛrɛ y'a lajɛ kɛngaleri Zulu kada a ɲɛma o ye Fofana tɔgɔ dɔ ye u ye Fofana kɔni wele k'a da tulu la k'a da jaba la tiɲɛ joli u bɛ taa nɔfɛ ɲɛ ti da Fofana kan o tuma fɛn min kɔni ye ko in ye olu yɛrɛ kamana guwanna sa ni bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na ni ɲɔgɔn na kɛngaleri belebeleba k'a da ɲɛma kulo kan k'a fɔ an bɛ siman di 19 aw ka laban tuguni ka na fɔ n'i ma 60 sanni kɛ a ti d'i ma 19 o dɔrɔn tɛ maaw bɛ yen minnu b'a feere 25 o kɛngaleri kelen in na ye a ko maaw kɔni u jigila tigɛra kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli la reflet d'Afrique maaw Seydou Umaru Traoré an b'u fo ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min don k'a ma ko l'Empire maa min ka fasiri ye nin ye o ye Ibrahima Musa Jalo ye Ibrahima Musa Jalo ko min ye DCAP maa 44 ye dɛ maa 99 na e ko olu ma salo ni ka bɔ u jɔyɔrɔ la wa min ye wulikajɔ ye sɛgɛsɛgɛli kɛbaa ka fɔ la n'o ye fasiri kɛbaa ye a ko min ye Umaru Traoré ye ani Alassane Jalo e ko k'olu de ma kɛ ni maa 44 olu ka wulili ye ka b'u jɔyɔrɔ la ye wa maaw n'i y'a lajɛ min ye chef de cabinet Umaru Traoré ye ka taa se conseil juridique Alassane Jalo ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye baarakɛlaw ye ministère de l'éducation nationale la minnu kɔni bɛ ministre kɛrɛfɛ wa u ye maa 44 n'o ye directeur du centre d'animation pédagogique DCAP o maa 44 k'u wuli ka b'u place la k'u remplacer ni walima ka maa wɛrɛw wele ka na bila u jɔyɔrɔw la o kɔni k'o kɛla hali Sama fi kuma tɛ Samiya ka wuli bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye janvier kalo o laban dɔlaw ye nin kɔrɔfɔ ninnu ani nin baara ninnu hakilinaw kɔni ta la wa n'i y'a ta k'a lajɛ kokura min ye ko a bɛ bila minɛn min kɔnɔna na a bɛ fili ka minɛn ni ka o kofɔ wa min ye Traoré ye n'o ye Umaru Traoré ye n'o ye chef de cabinet ministère la ka taa se min ye conseil juridique Alassane Jalo olu kɔni k'u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ dɔ kɔni tigɛ walima hakilina wɛrɛ bɛ u la min ni lɔgɔli n'o ye jamana Mali lɔgɔliko ye o yiriwali ni k'o senkɔrɔma dodo k'o n'u taabolow tɛ ɲɔgɔn da bawo olu kɔni sugandi bɛ ka na ni maa dɔ bɛ yen n'u y'i lajɛ ni kunkolo ma ja u ye walima i ɲɛda ma ja u ye walima wa hakilina wɛrɛ mana ye u la n'o ma ye i la e kɔni e na furan ka bɔ i place la maa kofɔlen ninnu ko ministre k'i janto u la ko bawo jamana in bɛ denkan dɔ min na ani jamana lɔgɔliko yɛrɛ a bɛ dangan min na an bɛ don ko bi ko ni fɛɛrɛ ma kɛ min ye jamana ye a ka siniɲɛsigi jamanadenw don wa den minnu fana don minnu taara lɔgɔli la a caman bɛ yen sinsin bɛ kɛ lɔgɔlitagalaw de kan walasa jamana ka se ka ɲɔ ka fori ani min y'a ka yiriwali baara o bɛ se ka don bala cogo min na min kɔni ye kala ye k'o jɔyɔrɔba bɛ a ko kɔnɔna na ko ka taa kɛ min ye maaw ye ni e kɔni ni i wuli cogo ma ɲi si dilan kan e ka se ka na dɔrɔn maa dɔw bɛ yen olu koman bɔ i ma k'olu gɛn ka b'u place la ko maa wɛrɛw bila i ye k'a sɔrɔ a ɲɛdɔn tɛ u la k'a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye jamana in k'a tun b'o dangan min na ko bɛɛ lajɛlen bɔra ka kule ka bɔlɔnw minɛ k'a fɔ o taabolo ninnu de ka falen ko n'o ma falen n'a fɔra ko Mali kura an bɛ taabolo kura minnu na n'o ye kungilenna kura ye o ka se ka don senkura ka se ka jɔ Mali kɔrɔla la waasa min y'an ka jamana ye yiriwaliw baaraw ka se ka sabati ko n'o hakilina ninnu n'olu ma kɛ sinsinfɛn ye fo ka taa fɔ an bɛ taabolo kura minnu n'an ko k'u man ɲi an bɛ tila k'an sinsin o kan ko jamana in k'a tɛ bɔ nɔgɔ la wa ko ministre k'a tulo lasɔminen filɛ koyi min ye Ibrahima Musa Jalo ye a ko min ye ministre Dedewu ye k'a k'i janto a ka ni maa fila la min ye Umaru Traoré ka taa se Alassane Jalo ma taabolo dɔ bɛ u la dibidibi taabolo min bɛ u la k'a tɛ lɔgɔli ka yiriwali baara k'a tɛ a kofɔ hali n'a sɔrɔla maanifin k'i b'u falen jɔ k'a ka fali k'a sɔrɔ kun jɔnjɔn bɛ a la ka maanifin ye ten k'a bɔ a jɔyɔrɔ la ka maa wɛrɛw sugandi ka bila ye ko min ye i ka denbaya kɔnɔna ko ministre so k'a tɛ se ka kɛ u ye koyi nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ journal l'Empire kɔnɔna na Ibrahima Musa Jalo a ka fasiri don Bɔkarifin nin ye DCAP kɔrɔw ka kuma de ye u bi falen an b'u falen ka maakuraw sigi an b'u falen mun na an t'u falen mun na les autres sont à l'attente a ko b'i kɔrɔ wa pourquoi pas je mérite Umaru Traoré DCAP Basabugu ta wa non je mérite nin ye mun ko ye aw b'aw si kɛ DCAP ya la
u ka taa ka bɔ yen la lɔgɔlimɛtiri ninnu a ɲɛna cɛ n'i ye ko ninnu lajɛ u bɛ falen hali anw ka lɔgɔlidenya ta lɔgɔlimɛtiri a ka fini de tun bɛ koyokoyo wala walayi pantalon da kingiridaw bɛ ci o ti kɛ bilen nka bi misi n'i y'a ye a bɛ mobili kɔnɔ a bɛ don mobili kɔnɔ sisan an n'o mankan article 37 o de ne na kalanko in cɛ bon regarde-moi ça voilà déjà anw de y'aw kalan anw de ye maa bɛɛ kalan n'aw ma don mobili kɔnɔ jɔn min don ni lafiya kɔni nana hakili tɛ ɲuman kɛ article 39 awɔ saison 2 wa embargo bɛ wuli sisan saison 1 ma ban wa embargo bɛ ban sisan an b'a daminɛ aw ka sabali Bakari ne bin tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma kabako fadumiya fafarangaba bugu jara kalifabukaw ka bugu kurunin nin y'a ka sɛbɛn ye kurunin ko a ko fɛn min kɔni ye wuli ka jɔ ani cɛsiri Mali polisilakaw u b'a la fɛn min ye minisiri min n'a bɛ lakanako kunna a tɔgɔ de ye général de brigade Ali Mohamedine cɛŋana don a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ni kurasiyɛlen bɛ Mali lakana tigilamaw la a ko fɛn min kɔni ye Bamako lakana ni senfɛ polisiw kɔni filɛ ka janbaden labɛn fɛn min kɔni ye Bamanji wale tigilamaw ani Dandɛmɛ wale tigilamaw ɲɛnamini fura feerebaaw ani bandi kwalew maa 100 ni maa 11 wulada kelen u ye karaw k'o la o ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bamako commune 4nan ye polisi minnu bɛ o kunnafoni de sɔrɔla koyi k'a fɔ fɛn min ye autogare ye Laginɛ place yen kɔni kɛlen bɛ kojugukɛlaw kɔni u dagayɔrɔ ye fɛn min ye polisiw ye u ye labɛn kɛ sibirido février kalo tile 5 fɛn min ye nɛgɛ kaɲa 19 sanga 30 polisiw kɔni ye fa bɛɛ lajɛlen de minɛ o ni gendarme national garde national o faral'u kan u taara fin ye o tuma fɛn min kɔni ye jikɔrɔnin ye Laginɛ place a donna n'a bɔda misɛ u y'a bɛɛ lajɛlen de daminɛ karaw u bɛna mɔmɔli daminɛ mɔmɔli furajugu feerebaw dɔrɔgujugu ani fɛn min kɔni ye zonba kulew ye insolɛtigiw ani fɛn min kɔni ye Bamanji kwale minnu bɛ yen n'olu b'a senkɔrɔla ɲɔgɔn sa yɔrɔnin kelen fɛn min kɔni ye maa 100 ni maa 17 siganama na u y'o de minɛ o ɲɛna cɛ awɔ tuma Laginɛ place u ka maajugu fara ka bɔ an senkɔrɔ o minɛlen kɔfɛ muso 6 b'a la a ko fɛn min kɔni ye lakanabaw ye muso i bɛ taa mun ɲini e ma balakaw ka ko ye sa musow bɛ binjala yɛrɛ de jago u b'a min u b'a feere sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye muso 6 ye tɛgɛ dar'o kan ŋami nagarabaw don a k'o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye lakanabaw ye u ye fɛn min ye moto 22 moto suɲɛlen u y'o minɛ o ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min kɔni ye produit n'o ye ɲɛnamini furaw ye Amadu Aya Sanogo ani fɛn min kɔni ye n da bɛɛ b'u la ye produit dɔ tɔgɔ y'o ya o bɛ o cɛni o tɛ sabali e t'a ɲɛdɔn wa mais tu n'es pas dans les domaines non moi monde kɔnɔ non moi je ne suis pas dans les réseaux e tɛ réseau kɔnɔ binjala ani ɲɛnamini furakisɛw o carton 80 ani 2 y'o de minɛ ayiwa carton 80 ni 2 o ɲɛna a bɛɛ ɲɛnamini fura sɛbɛnnikɛla ko a k'u ma da o ma fɛn min ye juin ye o biriki o bɔrɔ kelen o bɔra n'o ye a ko fɛn min kɔni ye ɲɛnamini furaw ye u k'u ni boisson dɔw ɲami ɲɔgɔn na n'o ye boisson énergétique ye u bɔra n'o paquet dɔw ye sabula n'i y'olu dɔw fara dɔw kan o y'a kɛlen kangarangaki ye i bɛ mélange de kɛ ka kurusi ka mugu ta kɛ ka kɛ i bɛ dɔw fara dɔ kan o tuma i bɛ sɔrɔ k'i ɲɛ bilenman dɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye 14e arrondissement ye olu y'an kɛti dayɛlɛ sabula nin ko in bɛ ka ɲɛɲini fɛn min ye autogare Laginɛ place fɛn min ye punitigiw ye u donko fɔlɔ in kɔni u y'a fura nka fɛn min ye labɛnw ye tuguni o bɛ sen na o tuma fɛn min ye Bamako fan wɛrɛw fɛ polisiw bɛ n'u cu ye sabula minisiri min bɛ lakana kunna n'o ye Ali Mohamedine ye sɔrɔsikɛ jɛma a ko fɛn min ye lakanabaliya ye a ka ban Bamako minnu yɛrɛ janko binkannikɛla minnu bɛ ani pusɛrɛtiw fo ka siri a bɛɛ dan na kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ kabako kɔnɔ a ka bi bɔli la kabako maaw Seydou Umaru an b'u fo i bolo don kɛlɛ bɛ n bolo yan ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko 22 septembre 22 septembre o kuma bɛ fɛn min kan o de ye ko kununko ka bɛn araba ma min n'o bɛnna février kalo tile 9 ma san 2022 i b'a ye k'a fɔ faransiikaw ka jamana ka ye i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ kofɔlen min n'a bɛ wele ko chamalière min n'o filɛ nin ye Clermont Ferrand fɛ wari bɛ dilan ye dɛ
faransi bangi ko tasuma de balla ka wuli ye o ka so min be n'o ye laboratoire ye o min n'o bɛ wari ɲɛgɛnw fara ɲɔgɔn kan yani a ka dilan ka kɛ biye ye ka bɔ kɛnɛma bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta sɔrɔ a la bawo ni ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye AFP yɛrɛ ka kunnafonidila ye n'o y'a journaliste ye ale kɔni ye nin kɔrɔfɔ in bɔ ni k'a sansalama ko tasuma kɔni balila ka wuli nɛgɛ kaɲɛ 10 waati n'i y'a ta k'a lajɛ maa bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko yalima nin tasuma a wulila nin yɔrɔ kofɔlen na cogoya jumɛn na ɲininiw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na wa a jirala fana k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen n'a ma don bɛrɛ la k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka dadigiba kɛ faransi sɔrɔ dabolo la bawo min ye tasuma ye n'a tola ka bali ka wuli nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye nafolo ye minnu bɔ an bɛ kɛnɛ ma olu kɔni tɛ se ka sɔrɔ tugun nka minnu bɛ bɔ in kɔnɔna na a kura i b'a ye k'a fɔ hali minnu kɔni ka impression ma ban fɔlɔ minnu dilali ko a ma latigɛ k'a ko ban fɔlɔ nin bɛɛ lajɛlen ni tasuma y'a sɔrɔ k'a bɛ kɛ kasara ye nin kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ kunun ko min kɔni ni AFP y'a ta ni k'a sansalama nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ 22 septembre kɔnɔna na Bakari Tarawele fɛn min kɔni ye kunnafoni ye a n'a kunnafoni kɔni dɔgɔyara nka san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an b'a da fɛn min ye Sokura commune a commune den fɛn o fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan fɛn min kɔni ye assemblée générale belebeleba ye o bɛna kɛ Sokura min bɛ Moti région na Banga cercle kɔnɔna na yen do fɛn min ye assemblée ba ye o bɛna kɛ école Dabola la février kalo tile 20 9h waati Dabola école a filɛ nin ye Sabalibugu sugu kɛrɛfɛ fɛn min ye ambulance ko ye dugudenw b'a fɛ ka bolo fara ɲɔgɔn na ka ambulance san ka taa di u faso ma sabula fɛn min ye u ka sigida denw ye maa caman bi tɔɔrɔ ni degun sɔrɔ caman bi sa ambulance ntanya o y'a sababu ye n ka labitani so minɛ t'a kɔnɔ n'i ye minɛnw ɲini ka bila a kɔnɔ waati min na se b'i ye o ɲɔgɔn tɛ don min na n'i banana i n'a fɔra nin dugu yɛrɛ Sokuraka yɛrɛ camanba den bi yan julaw ni sɔrɔbatigiw don nka u k'u kɔfilɛ so la dugu mago bɛ ambulance la maa kelen yɛrɛ bɛ se ka nin sa joona ka caman maa kelen bɛ se ka nin sa o tuma fɛn min ye kibaruya ye u bɛɛ welelen don kana ɲɔgɔn ye la fɛn min ye dimanche don ye février kalo tile 20 école Dabola la Sabalibugu sugu kɛrɛfɛ association des commerçants voyageurs du Mali et de la diaspora malienne ACOMADIA o ye commerçant minnu bi taama jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u kɛlen bɛ k'a ɲini jula bɛɛ lajɛlen fɛ u kana u ka meeting belebeleba la u ka datugu jumadon u kana meeting na 14h waati a bɛ kɛ place du souvenir la Bamako suguba kɔnɔna na maa min ye sɛbɛn tigɛ bila o ye u ka secrétaire a ka yamaruya tigi n'o ye Musa Magan Sira Sako ko commerçant bɛ wele no meeting na juma février kalo tile 11 14h waati n'o banna Seydou an bɛ foli ni tanuli ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ n'u bɛ jamu in lamɛn kosɛbɛ o dɔ ye boutique électronique de la nation ye i bɛ yen yɔrɔ dɔn Bakɔ Jikɔrɔni Umaru Dia fɛ yen a n'a badenw u bɛ anw lamɛn min ye Tijani Sako Alusalam Warmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen butigitigiw ye Kalabankɔrɔ tournant na an kujo Luc Togo Kanam DG kɔrɔ a filɛ nin y'a ka bureau kɔnɔ maison des aînés na an b'a fana fo min ye Togola couture mercerie Togola nin bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ka maagoya ye n'o ye Amadou Togola ye Seli Gundo b'a bolo Ɲamakɔrɔ Kurani Sarababilenba in da la an b'a fana fo min ye Bakari Sidi Jabate ale ye chef sécurité physique personnel BDMSA an b'a fo ka taa se major de police Gawusu Jalo ma section carte d'identité an b'a fana fo Bakari Tarawele fɛn min ye mobili belebeleba n'o ye katikati ye k'a dilan k'a k'i sago ye cɛ kelen pe a ɲɔgɔn na tɛ Bamako bɛɛ a bɛ Bakɔ Jikɔrɔni a bɛ Jikɔrɔni para usine céramique kɛrɛfɛ Mamadu Mayiga u k'a ma ko Fela an b'a n'a ka cɛdenw bɛɛ fo nin waati in na Jikɔrɔni usine céramique kɛrɛfɛ ni ko Fela ka yɔrɔ bɛ min u b'a yir'i la katikati i ka katikati V8 sugu o sugu n'a kɔni bi k'i dɛsɛ taa n'a ye Fela fɛ yen Bamako bɛɛ a ɲɔgɔn na ten o tuma an b'a fo a ka fo bi ta an b'a bila yan fɛn min ye Mamutu Kamara nɛgɛ kɛrɛfɛ tun b'ale bolo kumaso kɔnɔ Bakari Tarawele Seydou Umaru Tarawele inshallah ni surafanaw dunna sami kɛ ni jamukan kelen kan sini kunnafoni kuraw bi bɔ ni ka da u tulo kan wa salam